بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين توبا مissiribah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم الله سبحانه وتعالى دير ألك كله ردينين أو ما يا ربي ألك اللبانيا ألك حمنا كون غير ألك شينكنا دي أما يا ربي ألك دون بركة لندي أما يا ربي ألك نفر بركة لندي أما يا ربي ألك أنيا ألك أنك كل بلا جلنا بجاه سيد الأولين والآخرين صلاة السفر نو يتامسلي أمي أودكونو مقدمة العزية كونو ولا هندات من أن يرى كفو صلاة سل السوريالي السابو عن الشرط من أمي على ولا هندات من أن يلفو سلب سكا سوريا سابو ويكلني ويجمعني إكتام حكي أكم مسافة القصر بو مسافة القصر ويتام حكي من نفسك السير سوريا أكونو نايو بو وي أنكو كيلومتر لا كيلو بيشيغي أن إناني مدون مغاوكو كاترا كيلو بيشيغي ما إبسك السير سوريا بو أشارتو أنكو ويشارتي ناني ikatama kake nin kulo haga min fle ka foni akasro tali dama bobo tali dama ka foka tali ni segeni faranyonga ayote tali dama ka nimbo we sharti flana boni ntama haka min fle na akasra iwe ni ntama haka nsoro asigatila we flana menasuri sigasigalo nebna ta bo har na ya sura mana jinya chugo me siga bila isge mena sei wa wal mantena sei ni siga bila tseka seli surunya uka nin klo haka min fleka fone klo bishegi ni nani katra bisegi ma aka suro yibe nin tama haka nke asigatila flaflatila o sharti flana bo sharti sabana oye ikaddo akono ikatama era commencer quoi voilà yani katama commencer sel tesurimena tama commencer de wati mina ma sel surunya se surga damne bo tama commencer di jatimina lanko yoro tekelenye nasoro mogombe awa dugbare kono kuma ka dugbe bli ko fe ani dugu na ofuru nasoro na ofu te fana abana ika dugbe ba na ofuru minum be dugu so ko fala ko be bli ko fe aywa o ye dugbay wona soro e bugu fiedo nasoro bugu fie aywa u farleno nyogon ka sawa u charchar neno sawa ika buufien so bela jilen bli kofe madama na be buufie keledi to ko keleni ba bela jilena u be ka koy keleni ma o ka buufie o bla I kofe ya fam ika son bela jilen bli kofe bo menna ya soro mogommi ete buufie la wala maybe buufie mina sote ina fo aywa flower de ro awa so dama so jolente wala maybe kulu de sanfe kuma ko oka o be qasru da minen ni o déplacer la dron ka bo aka yorola ya fam kuma ni ibori ka sodron kuma ibse ka qasru da minen silwati manasi kuma nya ira tuguni sel surunya iba damne yoromina ni sera eno tuguni be sel surunya bla imana damne yoromina ni sera yeno kuma wi sel surunya ko fana bane ma shartin nanna wodi akasu dibe tama mina tama daga lindo akasu dibe voyage siraminka ita ala soso siraka ya famu ibe balonyini siradeka jago sira wal mebinata bara dolila bara minabe be alama wal mebinata ibe donini siradeka ya famu ona nyogono wal mebe hiju siradeka ibe siramin konika ala kota sirate o sharti sabane nasoro sharti nanay na yasoro ala kota siradu walma tlon siradu kuma silsika sunya wala shari'ati no yake ikasiri sunya na kuma sisa mahallu amina kuma udikabi mahallu liqasri ukura jume silijni jume kanga sunya jume manga sunya uri bi wala handay wa kuma bi wala handay wa amma mahalluhu amma sil surunya yoro bi mana silimin kanga surunya sunoli beke siliminna
aywa surunya libe ke selimina selim be surunya ni min te surunya ako fa kullu salatin ode selo seli rubaiyatin no yeselin nani mai adraka waqtaha nayu wati soro fi safar tama konnala kuma selin nani ma selifana lazara safo ode selin nani mai kuma ode seli araka nani mai ma seli be surunya aywa olle be surunya kake arakan flaflay bon fala yaqsuru subha ate soma surunya wala al maghriba ani fitri odo ko so soma te surunya parce que soma arakan fladi obeto achugula fitri fana te surunya fente bola o yi arakan saba obeto achugula kadaka parce que fitri o arakan saba na yi watiri arakan flafolo o yi shafu yi o yi flay arakan saba na o yi watiri inna allaha witrun yuhibbul witra kelen kadi alay wa ala yere kelen yi wa ala be kelen fe o kama fitri witri te cien o te boyno o beto ajugola naam o kama fitri be wa dafa soma be dafa ka fi be soma kila ka kelen seli ayi o kama sisa ni mo mi keto tamala seli juru yi soro boy be fe ka sara be sara chugudi walma ikumbe wa sigila ikunte voyage la seli juru minu yi soro o kuma ni be fe ko sara fana be sara chugudi ako wa yaqsuru fa'idata as-safari abe tama seli juru tama seli fatule abo surunya o koro tama seli juru min yi soro kito tama konna kito seli surunya konna la o kuma ni bo sara ibo o sara ka surunya sawa'una kakan qadaha ya sara sawa fi safari tamala aw fil hadari wal makato sigila o koni sara yoro tela sarawati telaje juri soro wati mina odi belaje kito voyage sirala seli juri soro o kuma ni ba sara ayi soro chugo mina de iba sara tene mi ba sara min kan asurunya ibo o surunya ka arakan fulay na'am kama yutimmu al-hadariyata ina fa bisiganke fana dafa chugo mina allati siganke mi tarattabat ni o tartibula fi zimmatihi akana wali mamsaka no juru dona akana fil hadari avec abasara sigide la sawa wa safari ani tamad la sawa abekele o chugo kelendo ni sel juru yi soro kito seli dafa konnala ikunte voyage la sel juru yi soro kito sigila o kuma nibo sara ko dafa ayi soro chugo mina de iba sara tene kuma sara yoro sarawati telaje ni ba sara har na suri be tamad la sel juru yi soro kito ite tamala seli dafa la halala kuma ibe na sara sisa aya suri be tamala ka fo kuma me tamale jonga surunya ay a juru yi soro chugo mina iba sara temi iba sara kan dafa ya fam o naam udi mashhuri kuma sisa ni momi itara yorola nasuri be ka ibe fe ka français keno ibe se ka seli surunya wal me be seli dafade itara yoro dole be fe ka français ke itaro kunga ja ikumbe ka seli surunya me sero la bo sisa ibe fe ka français ke bo har nasuri be segi har nasuri te to ni be segi me be ka ibe fe ka français ke no o tigla mo be seli surunya kontine wal ma ba dablade kuma kile haka jumen be no no be ka sabu na be seli surunya dabla ako wa yaqta'u al-qasra niyyatu iqamati 4 ayyam klinnanin siglin niyya o be sel sunnatike sihahin noye klinnanin sahalinye bi mawdi'in yurdola okma imana ta yurdola yere ka ye disonta ka fo me klinnanin ke yano ye disonta ka fo me klinnanin ke yano
o kuma i be seli surunya dabla i be seli dafa naam kile ako kile naani sahale o ye jumɛn ye farda seli mugan i be farda seli mugan kɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye kile naani dafalen parce que dongoro seli ye kile seli duuru de farda duuru de be no dongo do o kuma ni be farda mugan sɔrɔ yɔrɔ min na o kɔrɔ i ye kile naani dafalen sɔrɔ ye kile naani sahalen kɔrɔ de kile naani dafalen o kuma yɔrɔ yɔrɔ ni taara har n'a sɔrɔ i tɛ to yen i taara ci la de i be segi mais i be farda mugan sɔrɔ yen nɔ i be farda seli mugan sɔrɔ yen nɔ o kuma n'i ye disɔn ta o kan dɔrɔn o kuma i be seli dafa i be seli surunya dabla mais n'a y'a sɔrɔ a tɛ farda mugan bɔ i bɛna français min kɛ yen nɔ har n'a kɛra farda 18 de ye bon 18 a bɛ se ka kɛ tile naani mais tile naani dafalen tɛ exemple n'i bɛ farda 18 kɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka tile naani sɔrɔ mais tile naani dafalen tɛ wala tile naani dafalen tɛ bon o kuma ni i bɛ seli surunya awa continuer n'a sɔrɔ i tɛ farda mugan sɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ seli surunya continuer fo k'i segi ka se ayiwa i bɔyɔrɔ la naam bon n'a sɔrɔ zena sa siga b'i la e taara yɔrɔ la n bɛna mɛn wa n tɛna mɛn wa i taara ci dɔ de kama ci mana ɲɛnabɔ don o don i t'a dɔn mais i yɛrɛ de bolo fana ni ci ɲɛnabɔra don o don i bɛ segin o kuma ayiwa ci mana ɲɛnabɔ don o don i bɛ segin o siga t'e la o kuma i bɛ seli surunya continuer o mana mɛn cogo cogo hari mana kalo kelen de kɛ ten sa hari mana kalo kelen de kɛ ten i y'a faamu comme exemple e taara i taara Bamako i taara papier ko de la a bɛ ɲɛnabɔ don min na i t'a dɔn misaliya la mais i yɛrɛ ka jateminɛ la hari n'i y'a sɔrɔ sini n bɛ segin hari sini ni n ka dossier sɔrɔ n bɛ segin i bɛ seli surunya continuer hari mana dɔgɔkun kelen kɛ hari mana tile 15 kɛ madama n'o hakilila de kɔni b'i la i bɛ tɛmɛ n'i ka seli surunya ye bon o cogo kelen don ayiwa i tɛmɛntɔla don i taara bongo i bɛna tɛmɛ de i mana vol sɔrɔ don o don i bɛ tɛmɛ o hakilina de b'i la hari sini n'a sɔrɔla n bɛ tɛmɛ mais ala y'a kɛ problème dɔ nana ka vol ko sumaya o kuma i bɛ tɛmɛ i ka seli surunya fɛ hari i mana kalo kelen kɛ ten i bɛ tɛmɛ i ka seli surunya fɛ naam ala ka faamucogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma o kuma ko fa'idatun nin ye fa'ida ye bon sisan mɔgɔ min bɛ seli surunya kɔnɔna la ani maa min bɛ seli dafa de kɔnɔna la maa min bɛ seli dafa ani maa min bɛ seli surunya olu bɛ se ka seli ɲɔgɔn kɔfɛ wa u bɛ se ka seli ɲɔgɔn kɔfɛ wa a ko fa'idatun nin ye fa'ida ye iqtida'ul musafiri taamaden ka ladegeli bil muqimi ni sigiba ye wa bil akisi ani ni o lakisi ye contraire ye ni o ye maa min bɛ seli sigi la i bɛ seli dafa kɔnɔna la o ka seli taamakɛla nɔfɛ sahihun ko nin fila bɛɛ sahalen don a bɛ bɛn e bɛ taama e ye taamaden de ye e bɛ ka seli surunya de e nana sɔrɔ dɔ bɛ ka seli o bɛ seli dafa ka seli o nɔfɛ a bɛ bɛn a bɛ saha walima e bɛ seli dafa i nana sɔrɔ musafiru taamaden dɔ bɛ ka seli a bɛ seli surunya e ka seli o nɔfɛ a bɛ saha a ko lakinnahu nka o yukrahu b'a kɔniya mais a kɔnnen don a kɔnnen don mais a ko watata kadul karahatu mais makuruya bɛ gɛlɛya fi iqtida'il musafiri taamaden ka ladegeli la bil muqimi ni sigiba ye a fila bɛ kɔnnen don mais taamaba ka seli wa maa min tɛ taamala nɔfɛ o makuruya ka gɛlɛ ka tɛmɛ dɔ in kan mun de kama parce que ale bɛna a ka sunna bila ale ka sunna ye ka seli surunya de ye ale ka sunna ye a ka seli surunya k'a kɛ fila ye
mais sisan muqimu ma min be ka seli dafa n'ale sela o nɔfɛ ale bɛna ka taasiren bila de a bɛna dafa de jakoya parce que a tɛ bɛn k'a fɔ i ka ni i ye fila sɔrɔ e ka salamu bila ka alimami ka tɛmɛna to ye o tɛ saha naam o de kama ale ka makruya ka gɛlɛn ka tɛmɛ dɔ in kan mais sisan n'a kɛra dun fa in iqtada bihi o kuma ni musafiru taamaden n'a ye ladegeli kɛ ni sigiba ye o kɔrɔ n'a selila sigiba nɔfɛ lazimahu tiba'uhu a batuli a lazimi jakoya de bɛ tugu a nɔfɛ jakoya o kɔrɔ i bɛ seli dafa obligatoire wala i'adata alayhi mais seginin t'a kan i bɛ ka seli dafa obligatoire wajibiya la mais a ma ɲini fɛ i ka segin a kan o kuma o ye ayiwa i kɔni i ye fɛn kɔnɛnkɛ mais seli sahalen don i ka seli sahalen don bon k'a fɔ fana n'i ye fila seli i bɛ salamu bila alimami ka tɛmɛna a ka seli tɔ ye ayi wajibi don i bɛ seli dafa alimami nɔfɛ naam wa in iqtada al-muqimu wa ko zena ni sigiba de ladigeli kɛ bihi ni taamaba ye fa kullun kelen kelen ala sunnatihi bɛɛ b'i ka sunna kan bɛɛ b'i ka taasira kan sigiba in b'a ta dafa musafiri in bɛ a ka fila de seli ka salamu bila o kuma a bɛ kɛ cogo di a ko fa yusalliru musafiru fardahu o kuma taamaden ale b'a ka farda seli n'o ye fila ye fa idha sallama n'a ye salamu bila min rak'atayn arakan fila la atali muqimu o kuma sigiba in ale bɛna bima ni fɛn ye baqiya n'o tɔ tora min salatihi kabini a ka seli la zena ni musafiru taamaba sigiba de selila taamaba nɔfɛ o kuma bɛɛ lajɛlen bɛ i ka taasira la taamaden i b'i ka fila seli ka salamu bila o kuma min bɛ sigi la n'a b'i nɔfɛ ale bɛ sɔrɔ ka wuli k'a ka seli tɔ fila seli ka sɔrɔ ka salamu bila mais ni musafiri taamaden de ye ladegeli kɛ ni sigiba ye o kuma wajibi don ale ka ta dafa ala k'a faamucogo ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka a faamucogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin wa mahalluhu salliduhu en dingira awre agonyana nokube fa kullu salatin kani sallu ruba'iyatin kangani arkanatu mai kenyo dihun adraka waqtaha garakin waqtini fi safari aywa tirnendi fala yaqsuru subha an tasawwan dihundini wala al-maghriba wala hudru kukungo toqimoni wa yaqsuru fa'itata as-safari aw tirin salle dangin ta kende hudini awre tirin salle tambo be gara kita tirneni aw kende hudini sawawun ambana qadaha ratuga sawa fi safari tirnendi aw fil hadari wal mata'ini kama yutimmu al-hadariyata qama ga tari gansali intimani mobe allati tagan sali be tarattabati fi dhimmatihi kenga mirambati aqannga awre ken tambo ngara kita aywa aw ken khatimani fil hadari aywa awatu kana tari ni sawa wasafari aru tirneni sawa ken awa ken sumbana na'am dongu tambo mbirenye wahayni tugabire nda hayni ويقطع القصر نية إقامة 4 أيام بتون نغت التاغين النية كم وتسلده ينكتنو صحاهن كن صحندغني أو رأنغو تنبيل بتوكتنا أو التاغي بنغني أنا ديسون وتكين كما بموضوع النقو أنغو سل انتماني فائدة نكين فائدة اقتداء المسافر ترانا نياغي بالمقيم تتاغنا وبالعكس أرك اللكسي تاغانا ننسلدو ترانا باتي صحيحون إهلسو سحدني لكنه انقاكي يكره أقندني وتتأكد الكراهة مكرنا قطن في اقتداء المسافر ترانا نياغين دي بالمقيم تاغانا ترانا ننسلدو تاغانا باتي كم مكرنا قطن دينا تبانيكي ناسابو نياويدغا كيلن الله كيغا نسلدو هنغا بكتا إغنا نيخا فإن اقتدى به ترانا غنا نياغدو تاغانا باتي لازمه اتباعه أبتنا اللازمي كن واجبيني أمو نعطو سلين كنسا واجبيني أمو نعطو سلين ولا إعادة عليه غد ساقين تا كما دونك ساقين تا كما
keni me aywa kenni salibe ko dehun amma hutron do soba iroken sali do me hali ho honta kinga iroken sali do me bati ho honta kinga makurna o kenni ya salibe kan kawanan dehu sala nan do lagazara no sagaho amma hutron do soba sali dehu honta kini i suro ken sali do me ho honta kinga makurna honta kini keni aywa salibe kan kawanan dehu tirana sali do tagana bati wajibi ne an sali kitimani ayana na atoy anta gemme anna qasrunya angara hillo salin anta wana salamu wa bana salim bono ati wa in iqtada al muqim mekata tagana ngana nyaagi bihi titirana tagana nyin salido tirana bate fa kullun ala sunnati bani sui sunnan kama aw bani sui diga kilen kama fa yusalli al musafiru fardahu tirana ki fardan salini ki on hillo salini na salamu wa fa idha sallama gana salamu wa min rak'atayn arkanu hiya atari muqim ken taana ke warni bimati honga baqiya ken kute ka to mi salatihi gilli asalenga keni terana ke kana salam wara taana ke gilli na hillo awanka hay ya salam wara kani arna fa musirik biragai allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim wassalamu alaikum